bisimila hôtel Lafia la. Niko hôtel Lafia wulikajɔw bolodalen do walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafia Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafia. Hôtel Lafia ale filɛ ni Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o carré fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafia ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafia référence do. En Balma, on est Kunafolié Kabo, Commission des agences du voyage du Mali. Mali, agent de voyage ou commission bas. Kuba ni Malien BF, ni a leini kafo kata hejila, ika wuli kati toko sebe agence la, agence mimbe ni a kanu. Koka daka 2026 hiji, ko Saoudia Klemeka Sharia Gelembata, le 31 décembre 2025, nous y sommes comme une toro masebe, a abena gelade. Au de Koson. Agence ou ka tomba no de commission ye kuba ni malien befe ko wuli kuma don o de ka usan singa de ko agence be kelme ki ka daile ka malien kumbe chuga mina toko ka semenjona o de koson ne miya leini ka fo ibina ta hijila walma ki ka ma blakata ki ka wuli ka besisan ka buli kata agence ben ka fo niya kanu na ka barata buli dia toko sebon ikatake nintu ye kuna fuliye ayo kuna foli min so ka bo Mali agent de voyage ka tomba la nanga maka fo commission ala ka fa me ko nyuma ndi amma assalamu alaikum la sharika lak Yirimajo Atetebugu 759 logements minye école franco-arabe Khalifa Kassoge sangelen baraw damnenen ko fe demba yu ka ni soja yira nyilansa minye jardin d'enfants ye ani ka damne première année katabla minye 7e année na o togo sɛbɛn saraw ye 1000 ye kalo sara kɔni o ye 1000 ani 500 ye école franco-arabe Khalifa Kassoge ale dayɛlɛ kun ye aw ka denmisɛnw bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min na diinɛ ale taabolo la diɲɛ ale kɛcogo la o de la sa école karamɔgɔ mafalenbaw b'u bolo arabukan ale ni tubabukan na min ye kalan kɛcogo ɲuman hukumu kɔnɔna na école franco-arabe Khalifa Kassoge u kɛlen don ka panneau solaire sigi ka jibondow fana sigi yaasa denmisɛnw bɛ se ka baara kɛ cogo min na yaasa k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn sa a ye boli joona ka taa min ye Yirimajɔ Atetebugu 759 logements olu ka suguni fitinin kɛrɛfɛla la ka taa denw tɔgɔ sɛbɛn école franco-arabe Khalifa Kassoge ale kɔnɔna na daw yɛlɛlen don don o don sɔgɔma ni maa min b'a fɛ ka kunnafoni ɲini walima ka se ka taa den tɔgɔ sɛbɛn sa nɛgɛjuru sira minnu bɛ u bolo o ye 91 22 73 50 89 44 38 88 74 02 93 95 walima 64 15 69 93 école franco-arabe Khalifa Kassoge ale ka laɲini aw ka denmisɛnw ka se ka kalan kɛ nanzarakan ani ka se k'u ka diinɛ dɔn ka diɲɛ fana k'o dayɛlɛlen to u ye a y'aw boli joona sabula plasiw olu ka dɔgɔ kosɛbɛ. N y'a ta ko fɔlɔ ye kamamafɛnw ɲɛnama ani u jenini sɛw kamiw pigeonw kulokulobaw tɔnkɔnɔw kɔnɔsogontiw duguduguw fo ka taa se kayi n'a ɲɔgɔnnaw ma a baara bɛɛ lajɛlen labɛnna association Tom Dollar AMSTD ani radiofɛn marabagaw ye aw minnu ye kamamafɛn tobibagaw an'a jenibagaw ye siyɛjennaw n'a ɲɔgɔnnaw aw kana sigi cogo si la aw ye aw bolofɛnw lakodɔn ka na aw tɔgɔ sɛbɛn nin ɲɔgɔn kunbɛn belebeleba in na n'an ko ma festival grillade volaille ni aw mago bɛ kunnafoni wɛrɛw la a ye weleli kɛ 76 42 42 02 walima 65 88 72 76 Bilakasuma o tere man ɲi a ye wuli joona ka na aw sigiyɔrɔ maminɛ
ni festival Guérilla de Volaille denfaya minan sigilen bɛ cɛba min kɔrɔ o ye Chaka Aliseni Kamara ye président délégation spéciale commune Kati kɔnɔ a denbaya mina madame Diallo Jarafa Gakuye promotrice lycée Beydi Kunanji Mbadew festival Guérilla de Volaille n'a bɛ kamamafɛnw kofɔ nin ye a tako fɔlɔ ye a kɔnɔ to togosi la nin ka lakale aw ye. Agence Dunia Travers Service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka d'a kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ye donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ agence Dunuya a kɛmɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lakika sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ la hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Sous le haut parrainage institutionnel de son Excellence Amadou Opacham, ambassadeur délégué permanent du Mali auprès de l'UNESCO, et sous le haut parrainage de M. Modibo Dagnon, responsable du service assurance volontaire de l'Institut national de prévoyance sociale du Mali NPS, avec l'accompagnement de au Petit Hall du Parc Montreux, situé au 4 rue Babeuf, 9300 Montreux. Placé sous le thème Culture, facteur de cohésion sociale, la place des rencontres culturelles dans la consolidation des liens sociaux. Cette journée sera un véritable moment de partage et de convivialité. Au programme, conférences, débats autour du thème, échanges sur les opportunités de l'assurance volontaire, expositions et foires artisanales, danse traditionnelle, dégustation culinaire de mets de terroir et bien d'autres surprises. Maliens de la diaspora. An filɛbaw ani an lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma. Bi ye alamisa ye octobre kalo ale tile 23 san 2025 an bɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ minnu bɛ Mali kɔkan k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Sɔgɔmada in na kunnafoni kumabaw olu filɛ nin ye. Premier ministre ale ye lajɛ kɛ kunu ka kɛɲɛ tajiko la ko k'a ko bɛɛ lajɛlen yɛlɛma pewu. Mobiliw don yɔrɔ douane na fo ka taa se u tilali ma an ka marabolow ni ɲɔgɔn cɛ ko k'a ko sigi sen kelen kan a bɛɛ lajɛlen ka nɔbɔ. O waleya in an n'an da don la. Jara transport kunungo ministre min bɛ donibata ko ni bolifɛn ko kunna an ka caman olu ka jɔ senatamaw olu ka daminɛ Bamakɔ kɔnɔna na an n'an da don la. Jamana kɔnɔna na conseil des ministres ale kɛra kunu wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa dɔw bɛ olu jɔyɔrɔ falen. Directeur général de la police militaire o ɲɛmaa information renseignement militaire ɲɛmaa o falenna. Wolomasiri tabaw ka daga danga no o ye général Keba Sanga min ye gouverneur ye ale ni segukaw u jɛra k'o baara kurubokali kɛ ɲɔgɔn fɛ. Maakɔrɔ minnu bɛ Segu ka taa olu fɛ yen. Bolodi ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na ka kɛ ni Kidal minɛli san 2 ye. Kidal ani Buguni olu n'u bolo di ɲɔgɔn ma ka jɛrɛ belebeleba kɛ Kidalikaw fɛ yen. O labɛn bɛ cogo min na an n'an da don o la. Sɔgɔmada in na sisan an dontɔ kumaso in kɔnɔ an y'a mɛn ko dɔ taar'i fili Bamako pont 3nan ko dutigi dɔ taar'i fili tuguni ka jigin ale kɔnɔna na. Mɔgɔw bɛ pont in kɔni sanfɛ circulation a ɲagaminenba don kosɛbɛ.
seko ni dɔnko tigilamaw fɛɛrɛ min bɛ se ka sɔrɔ tajiko la olu fana y'u ta fɔ kɔkan kibaruyaw la sa o la belebeleba ye min ye an balimakɛ an'an baarakɛɲɔgɔn n'o ye manjanbalinja ye ka bɔ senegalikaw fɛ yen k'u y'ale minɛ a taalen faransi ntɛnɛn tɛmɛnen irisilakaw ka musaka min kamarolen don nin waati na faransikaw fɛ yen nanzaralakaw fɛ yen n'a a bɛ briselkaw bɛlizikaw bolo o musaka in kuma fana bɛ sen na yaasa ka se ka ɲɛ sɔrɔ o la kɔkan kibaruyaw olu na kɛ k'an ka kuma tɔ bɛɛ lajɛlen dafa bi sɔgɔmada in na Keba Jalo ale ni Falaye Keyita olu ka wulikajɔ aw ka se k'a ye bɔlɔlɔ ale sanfɛ. Dugubila ka fisa laada wuli ye an y'a fɔ aw ɲɛna k'a fɔ alamisa alamisa an bɛ kuma di aw ma fɛɛrɛ minnu b'aw fɛ hakilina min b'aw fɛ degun minnu bɛ se ka kɛ hali aw yɛrɛ k'aw ka sigidaw la walima n'aw bɔra ko min kalama a bɛ fɛ mɔgɔw k'a dɔn walima ni fɛɛrɛ min b'aw bolo a bɛ fɛ fana aw ka sigi sen kan ani kuntilenna minnu b'aw la n'a ye maa min ja i bɛ taa kɛ video ye k'a ci ka na n'a y'i ja i b'a kɛ kumakan ye k'a bila ka na i bɛ se k'a sɛbɛn fana k'a bila ka na an b'a kalan sɔgɔmada in na an bɛ taa Etats-Unis Ablaye Napo ka kɛ ni tajiko ye ale ye min sɔrɔ k'o fɔ bilasirali la an ka jɛ ka o filɛ k'o lamɛn. Balma Malion, bonjour. Balma Ablaye Napo de Koba États-Unis. Aujourd'hui, on est dimanche 19 octobre 2025. Vous voyez, il est bien qu'elle ait stratégie drone, une stratégie maniée pour le drone, difficulté de gako là quoi. Donc, jatemina kile flana ka foko alors essentiel ko levé actualité là essentiel ko ni adamne na kasro alors manga muten tout ala quoi donc essentiel ko na gila na do ala dron kele bolo falena carrément awre nyebe mo jugu la san o be ka boka vidéo chama ke sisan ka vidéo ka chanu ka kele au koni o te signe flag là, on va y aller forcément ils sont en décadence quoi, on va gagner quoi. Fanga fait kumbula, chamama de bora là. O te soso quoi. Maintenant, alors nous allons changer de stratégie. Stratégie avec la garantie qu'à faire quoi. Il faut que le gouvernement ait le contrôle total du carburant, carrément. Carburant te donne tout va si la gouvernement takalama. C'est très important. Tous les citernes doivent entrer en convoi. Et puis, les citernes, depuis leur lieu de départ, au Kanga Don, au Kanga Djigjorom, à Kanga Distation Mounuma, les stations spécifiques, essentiellement des stations Mounuma. Nous identifions la Kaban. Il y aura la présence des forces de l'ordre dans chaque station pour savoir qui vient prendre quoi. Nous savons très bien que les autorisations spéciales Tibolo étaient ce qu'à Kabila ta bidon, ce qu'à ta fille là. Au Koni, au Donakaban, Malien Beko, au famille, et puis le gouvernement avec la mesure contre les récalcitrants. Maintenant, c'est très bien. Nous allons continuer dans le volet encore de sécurisation du carburant. La deuxième étape maintenant, c'est de faire en sorte que chaque goutte de carburant qui rentre au pays est connu et inventorié par l'État. Chaque station qui reçoit des citernes doit être reconnue, inventoriée par l'État. Vous avez vendu combien de litres, il y a combien de litres qui restent dans vos soutes avant que le deuxième convoi de ravitaillement n'arrive. Maintenant, les personnes qui ne sont pas obligées, d'être dans des véhicules pour aller au travail, marcher pour aller au travail. Nous pouvons utiliser les motos, diminuer votre consommation de carburant. Nous sommes en temps de guerre, ne sommes pas un temps de liberté comme on pense qu'on est à Bamako parce que sécurité bien gâtée, mais il y aura ton cas quoi. Nous sommes en temps de guerre. En temps de guerre, il y a des mesures qu'il faut prendre. Donc maintenant, les carburants seront distribués par nécessité. Vous voyez, selon les besoins des gens. Maintenant, alors,
le transport en commun. Quoi. Par exemple, on donne la priorité aux bus et aux Sotrama d'avoir de carburant tout le temps. Et ils vont s'occuper du transport des gens du lieu de travail à la maison. Vous voyez, de l'école à la maison. Que les gens ils diminuent beaucoup leur visite ou bien leur déplacement à moto ou en véhicule inutilement. Quoi. Ce n'est pas pour tout le temps, c'est pour un moment seulement. C'est pour qu'on puisse contrôler, circonscrire les terroristes d'abord seulement. Au droit de conscience de quoi. Les mesures ne sont mesures jambayo, mais c'est les sacrifices qu'il faut faire. Quoi. Vous voyez pourquoi on doit faire tous ces sacrifices-là. Si nous contrôlons le carburant, ces gens-là n'ont aucun moyen de déplacement. Aucun moyen de déplacement. Ces gens-là, c'est quand ils sont drogués qu'ils semblent être forts. Vous voyez. C'est quand ils sont drogués qu'ils semblent être forts. Quand ils ne sont pas drogués là, donc ces gens-là, donc il faut contrôler le carburant. Les carburants contrôlés là, ils seront obligés de jeter les armes. Faut parce que ça qu'on a déplacé. Surtout quand on a qui c'est green. Quand on a la guette encore marfa qui c'est café. Mais il y a pas qui dit moi il y a là bas faire green mambablo quoi. Donc tout ce qui a déplacé nous armes comment ou ka green tout ce qui a déplacé na. Si ne peut pas se déplacer ou ralenti. Nous ralenti là, on peut le détecter. Nous détecter là où minakadi ou farakadi. C'est aussi simple que ça. Le gouvernement, quelles que soient les mesures que vous avez prises actuellement, c'est de très bonnes mesures. Mais il faut encore restreindre. Il faut serrer les taux encore. Il faut toujours serrer les taux quand il s'agit du carburant et les motos, leurs moyens de déplacement. C'est la seule logistique qui fait que vous savez déplacer du camion kumbe quoi. Mais nous quand on roule tout là pendant des jours et des jours embouillé quoi. Est-ce que vous comprenez ce que j'ai dit? Par exemple, quelqu'un qui entend si les terroristes sont cachés dans un village à 20 km, ils doivent parcourir 20 km pour venir au goudron pour attaquer les citernes ou les camions. Ils peuvent le faire rapidement en moto. Mais quand ils n'ont pas de carburant, ils doivent marcher à pied ou ils doivent venir se cacher là pendant des heures ou bien des jours pour attendre le convoi. Et là, ils sont détectés par nos vecteurs. C'est aussi simple que ça. Donc le carburant est l'élément essentiel dans ce combat-là. J'ai toujours fait ce combat de carburant. Il faut toujours il faut restreindre, même si la population doit souffrir. La souffrance est obligatoire dans les situations de guerre. La souffrance est obligatoire. Et la population doit être résiliente. La population doit comprendre que ce combat est leur combat. Je vais revenir après sur une autre vidéo sur la communication des terroristes actuellement. Leur communication n'a rien à voir avec le pouvoir où ils sont capables de faire quelque chose. Ils ont menti sur tous les plans. Nous allons couper la route de Kai. Nous allons couper la route de Nyoro. Nous allons faire ceci. Nous allons faire cela. C'est pas entre nous et vous. C'est entre nous et l'armée. Mais ils se cachent de l'armée pour attaquer les populations civiles. Il n'y a pas de cohérence dans ce qu'ils disent et ce qu'ils font. Donc, nous avons le bon bout de la corde, quoi. Que la population comprenne que nous sommes dans une situation difficile et que nous avons le bon bout de la situation. Quelle que soit la communication qu'ils font actuellement là. N'écoutez pas, c'est du popo, c'est du pipeau. Vous voyez, c'est du pipeau carrément. Donc maintenant, en ce qui concerne les carburants et les déplacements des populations, beaucoup de stratégies peuvent être appliquées. Mais le transport en commun est pour le moment le transport le plus approprié. J'avais même pensé au fait que, comme il y a un embargo sur Jara Transport, et j'ai écho que ça commence à aller avec eux, ce qui est bien. Mais si c'était possible que tout le monde garde les motos et les véhicules et qu'on permette à ce que Jara Transport fasse le transport urbain pour le moment. Le transport urbain. Pour récupérer les pertes qu'ils ont accumulées en restant assis à ne rien faire. Donc le transport urbain, c'est-à-dire mettre des cars sur les tronçons, les grands axes de Bamako. Et maintenant, tout le monde utilise ces cars-là pour aller au travail, pour revenir à la maison, pour un certain temps. Au lieu de laisser les cars tout simplement garés quelque part. C'était une pensée. C'est pas ce que vous en pensez. Votre idée là-dessus. Donc, c'est pour vous dire que nous sommes dans une phase très critique de la guerre et que les populations doivent comprendre que
nous sommes en train d'avoir le dessus sur ces gens-là. Ils n'ont aucun moyen actuellement. Donc maintenant, la communication qu'ils sont en train de faire actuellement, tout est pour le carburant. C'est seulement le carburant. Et ils sont en train de diminuer en nombre. Si vous voyez la façon dont ils font leurs vidéos actuellement. Il y a un homme qui se cache derrière un rideau pour parler. Avant, ce n'était pas comme ça. Avant, ils se mettaient par groupe de 100, 80. Ils font genre de koutouba entre eux là. C'est pas ce qu'ils faisaient. Ils font plus ça actuellement. Parce qu'ils ne sont pas aussi nombreux qu'ils pensent qu'ils être. Ou bien qu'ils veulent faire comprendre qu'ils sont. Donc, le gouvernement est en train de faire un travail formidable sur les militaires sont en train de faire un travail formidable sur le chantier. Alors, j'aime regarder beaucoup les militaires ici et vos familles. Que Dieu vous protège. Donc, nous sommes dans la lutte continue. Alors, il y a des difficultés dedans, mais petit à petit, ça va aller. Les civils, faites attention. Ils ne vont plus vers les militaires actuellement. Ils se cachent des militaires. Ils veulent faire de vous des victimes. Alors, ils sont en train de dire que les dozos, comme si ils ont peur des dozos, c'est tout. Leur communication pour les dozos, ils ont peur des dozos. Mais les dozos n'ont pas peur des menaces. Et ils vont toujours faire ce qu'ils ont à faire. C'est à vous les civils d'être un peu prudents et de garder votre sang-froid. Votre pays va gagner cette guerre-là. Cette guerre-là est gagnée, ok? Que la paix de Dieu soit sur vous tous. Alors que la paix revienne au Mali, au nom puissant de Jésus-Christ. Ablaye Napo Kabo, États-Unis, Somarena Nintunye, Aleka Lasselie. Premier ministre ka barakɛyɔrɔ la ka kɛ ni waleya in ye min ye tajiko sɔrɔliko ni tajiko gɛlɛyako ye sa jɛkulu min sigira sa a yirala k'a fɔ ko taabolo kura ko k'o sigi sen kan lajɛ in kɛra kununko premier ministre yɛrɛ ka barakɛyɔrɔ la u y'a yira sa ko min ye baara taabolo kura bɛna kɛ mun ye pétrole ale so minnu sigilen don an ka jamana dancɛ la n'o ye an ka jamanaw ni jamanaw ni ɲɔgɔn cɛw ye dancɛw ye pétrole baarakɛyɔrɔ minnu bɛ yen ani pétrole donyɔrɔ minnu bɛ yen ko ka lakɔlɔsili daminɛ kabini yen ka bɔ o la sa ka na se marayɔrɔ minnu bɛ an yɛrɛ bolo an ka jamana kɔnɔna na fo ka taa se min ye station tigiw a bɛ taa d'olu ma olu ka feereli kɛ cogo min zen ta gouvernement ko taji min bɛ don marabolo bɛɛ lajɛlen ka hakɛ ka jate ka taa n'a ye fana o marabolo kɔnɔna na a kana kɛ taji bɛ na dɔrɔn ka to bamakɔ yan ten a bɛɛ lajɛlen bɛ to yan taafa ni nafa foyi tɛ dɔn a la lakɔlɔsili ko k'o barika bonya kosɛbɛ a baara kɛcogo la yaasa marabolo kɔnɔ mɔgɔw olu fana bɛ se k'u ta sɔrɔ cogo min na a kuma senfɛ ko fana ko nin bɛɛ tɛ se ka kɛ fiyewu n'u ni maa minnu bɛ yen n'o ye jɛkulu fila minnu bɛ yen n'olu ye taji feerelaw ka tɔn ye groupement fila o n'olu ka kuma ka se ka ɲɔgɔn faamuya min ye baabu in senfɛ fana gouvernement y'a yira sa k'a fɔ ko min ye nin baara in ye a si tɛ se ka ɲɛ cogoya si la ni bɛɛ lajɛlen ka wulikajɔ n'i ka cɛsiri tɛ yaasa taji kelen min mana don an ka jamana kɔnɔ bi a ka dɔn a bɛ taa fan min a bɛ ka kɛ ka baara min kɛ minnu fana bɛ yen n'olu bɛ marabolow kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la a yirala sa k'a fɔ ko segu ani moti olu ta ka teliya sabula nin waati in na olu ka degun ka bon kosɛbɛ ka tɛmɛ min ye marabolo tɔw kan taji min bɛ don bamakɔ kɔnɔ bi a dara wuli ka bon dɛ nka o bɛɛ la maaw bɛ munumunu sa olu la taji ko in y'a to maa caman bɛ yen bi olu bɛ fɛ fɛɛrɛw ka falen sabula dɔw y'a yira k'a fɔ ko nin waati in na u tɛ ka t'u ka baarakɛyɔrɔ la u tɛ ka baarakɛyɔrɔw sɔrɔ kalo sa waati sera sotigiw bɛ na u tɛgɛ jan ko gouvernement ka o ko lajɛ o sɔnni ka bɛ se ka kɛ cogo min maa minnu fana denw bɛ kalanyɔrɔ la n'o ekɔlisow bɛ sara wari la k'o fana ko ka olu fana bɛɛ lajɛlen jate minɛ ko sabula bi i bɛ taa baara min kɛ o musaka sɔrɔli ani k'i ka wulikajɔ n'i ka cɛsiri kɛ kuma tɛ kɛnyɛrɛye tigilamaaw ko a jɔrɔna bɛ maa caman na nin waati in na waati gɛlɛmanw olu kɔnɔna ye fɛɛrɛ ɲɛnamaw fana sɔrɔ waati ye hakili jagabɔ ka kɛ jamanadenw yɛrɛ fɛ sigidaw ni kinw kɔnɔna na yaasa waleya minnu bɛ na ni sɔnɔgɔya ye baara in kɛcogo ɲuman na hali bi o fana ka se ka sigi sen kan sabula mun lakɔlɔsira o ye k'a fɔ tajitayɔrɔ caman bɛ yen bi maa fɔlɔ minnu bɛ yen n'olu kɛlen don degun ye o ye finitigilaka dɔw ye o finitigilaka minnu bɛ na u ti da u yɛrɛ kelen ka mɔbiliw ma u ti da u ka motow ma u bɛ na ni budɔnw de ye k'olu fa gouvernement dun y'a yira k'a fɔ fana ko budɔn dili ko ka taji k'a kɔnɔ ko o kɔnna bi nin waleya in bɛ ka degun se yɔrɔ caman na taji minnu bɛ ka taa tancogo la a bɛ ka taa feere mini a bɛ ka taa di jɔnniw ma fo wulikajɔ ka kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ n'o y'a sɔrɔ mototigiw a bɛ f'olu ɲɛna ko ka dɔɔnin k'olu kun maa minnu fana bɛ na ni budɔn ye kɛrɛnkɛrɛnnenya finitigilaka minnu bɛ k'a baara kɛ
ko maaw ka yira k'a fɔ ko a tɛ bɛn bi a tɛ bɛn sini min ye station tigi caman ye kunungo Albalabugu anw yɛrɛ fanfɛla la u ye station datugu pewu fo finitigiw ka taa tuma min u ka sɔrɔ ka baara daminɛ kura ye o la sa a ɲininen don ɲɛmaaw fana fɛ olu ko ni lakɔfɔli bɛ kɛ ko maaw ka bugunatigɛ di anw di jala dɔn ka bɔ jala la an bɛ o fɔ cogo di maa de kan ka sɔrɔ min bɛ station na jamana yɛrɛ tɔgɔ la min bɛ lakɔlɔsili kɛ ka nin ko nin bɛɛ sigi sen kan ne ti kaporali ni sergent chef ni lieutenant dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na n'i ko ne ka t'o fɔ hali ni n dar'o fɔ n bɛ bɛn a ka kiba ma kiba n'a ka lakuru jalani jɔlen n bɛ taa fɔ ko kiba don k'a sɔrɔ kiba tɛ mɛ bi min kɔni jɛlen taji bɛ ka ta Bamakɔ ka taa sira wɛrɛ fɛ taji min bɛ jigin Bamakɔ o ka ca bi ni mun hali marabolo dɔw tɛ k'a sɔrɔ donc gouvernement kan ka lajɛ taji ta yɔrɔ ninnu taji feere yɔrɔ ninnu fɛɛrɛ jumɛn de bɛ se ka kɛ aranjanba minnu bɛ jɔ a kun yɛrɛ ye mun ye tiɲɛ don maliyɛn fanba muɲunen sabali u bɛ to ka taji ɲini nka min ye finitigilakaw ka waleya in ye kunungo Balabugu ala de farala an kan sabula dɔw tun ye muru marifa bɔ han dugudenw de ko n'a y'u ja u k'a ci u la masiranya ma u ye marifa jigin donc an b'a ɲini ɲɛmaaw fɛ u ka fɛɛrɛ tigɛ a ko la yan'a ka taa ka bolodanni kɛ sabula musow de ye ne wele kunu muso caman u ye n wele kunu ka bɔ Balabugu waleya in cɛjugu in a kɛra ye Falaye n'an bɔra yen an bɛ taa Madina ka minisiriso la Madina ka minisiriso communiqué tɛ fɔlɔ han Falaye an k'o fɔ maaw ɲɛna communiqué tɛ dɛ lettre de cira Dara Transport a gérante ma min bɛ Dara Transport baara kɛ a lettre kɔni nana a yɛrɛ sɔrɔ bɔlɔlɔ sanfɛ Falaye an k'o fana fɔ n'o tɛ communiqué tɛ dɛ ni communiqué don o fɔcogo o fana bɛ yen nka nin ye lettre de ye min cira Dara Transport ma nka kabini kunu mɔgɔ minnu bɛ kɔ kan u ye kuma in fɔli daminɛ u y'a sɛbɛnni daminɛ u y'a waleyaw fɔli daminɛ donc o b'a yira k'a fɔ lettre in kɔnɔna dira maa caman ma Falaye minisiriso min bɛ yen n'o bi an ka bolimafɛnkow kunna ani yɔrɔbaw jɔliko ni sirababaw jɔliko Falaye o minisiriso ka secrétaire général o de ye bataki ci Dara Transport a gérante min bɛ Dara Transport kow ɲɛnabɔ lettre in a sɛbɛnkun ye mun ye k'a ɲininen don Dara Transport fɛ a tun b'a fɛ ka baara wuli min kɛ k'a ko o sonsori fɔlɔ bataki in kɔnɔna na min ye lettre sɛbɛnbaa ye a ko a ka hakilijagabaw n'a ka kɔlɔsiw taara bɔ bɔlɔlɔ sanfɛ ja dɔ kan ja min ni a carila bɔlɔlɔ fan caman ko min ye bamanciwalekɛbaa jɛkulu fan dɔ ye ko olu ni Dara Transport k'u b'a yira k'a fɔ ko bɛnkan tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ k'u bɛ min fɔ Dara Transport ye Falaye ko waleya min bɛ senna bi n'o ye an ka jamana kɔnɔ gɛlɛya in ye ko jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen sigilen don sen kan jagokɛlaw mɔbilibatigiw sitɛrinitigiw maa bɛ yen n'o da bɛ se ka don nin ko in na k'u bɛɛ lajɛlen bɛ o jɛkulu in kɔnɔna na yaasa u ka se ka jɛ u ni gouvernement fɛɛrɛ ni dabali bɛ se ka sɔrɔ cogo min degun minnu bɛ sirabaw kan degun minnu b'an ka jamanaw kɔnɔna na degun minnu bɛ mɔbiliw tali n'u ka sigiliw bɛɛ lajɛlen na ko wa k'u bɛ min fara maaw o ka Falaye ko min ye Dara Transport ye a gérante ko a b'o ɲɔgɔn yew bɛɛ la tuma bɛɛ o cadre de concertation k'a bɛ taa o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛnɛ kan ko o de la olu y'a ye k'a fɔ sa kunnafoni minnu bɛ di ye o dama ka ka bɛɛ lajɛlen ye wa yaasa min ye gouvernement ale bɛ fɛɛrɛ o fɛɛrɛ ta o kana dogo o ka ɲɛfɔ u bɛɛ lajɛlen k'u sigi u k'a ɲɛfɔ ɲɔgɔn fɛ maaw n'u bololaminɛw la kɔlɔsili hukumu kɔnɔna na o de y'a to bɛɛ lajɛlen dayɛlɛla bɛɛ ye bɛɛ ka don baara in kɔnɔna na minisiri ka bataki kɔnɔna Falaye a ko min ye mɔbili boliko ta fanfɛla ye ko sariya minnu sigilen don o la Mali jamana kɔnɔ ko bɛ tali kɛ Mali sariya sunba la ko nka k'a b'a dɔn k'a fɔ bi min ye waleya ye waleya min n'o ye ko ye ko dogolen ye o waleya in o kan k'a to u ka sariya minnu bɛ yen n'olu sigilen don basigi ni lafiya kama an ka jamana kɔnɔ k'olu bato o la sa ko ɲininkali dɔ de bɛ yen olu bɛ ɲininkali min kɛ o ɲininkali ye mun ye mun de bɛ Dara Transport ani jɛkulu in cɛ n'o dogolen don bataki in kɔnɔ n'o bataki kɔnɔna kuma o bɛɛ lajɛlen ma dɔn n'o y'a to Dara Transport yɛrɛ bɔra k'a fɔ ko a bɛna na baara kɛ o la sa ko min ye waleya ninnu bɛɛ lajɛlen minnu lakalilen filɛ nin ye k'a b'a ɲini Dara Transport fɛ
baara min kun bɛ n'a kan k'a daminɛ bi alamisa octobre kalo tile 23 k'a k'a jɔ ko fo waati min jusqu'à nouvel ordre o la sa k'a b'a ɲini jara transport maaw fɛ u k'u jija cogo sugu bɛɛ la kunnafoni o kunnafoni n'u bɛna n'a kɛ waati nataw la u ni minisiriso maaw ka jɛ k'u hakilina di ɲɔgɔn ma baara n'a bɛna na wuli fana baara kan ka kɛ cogo min na u ka jɛ k'a baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ k'a b'a ɲini jara transport gérant fɛ a ka faamuyaliko ɲuman sɔrɔ bataki in na bɛɛ ni kelenya hukumu kɔnɔna na sɛbɛn in a bilara ka taa premier ministre ka baarakɛyɔrɔ la ministre min bɛ jamana kɔnɔ lakanako kunna a bilara ka to ka yɔrɔ la ministre minnu bɛ n'olu bɛ jɛkulu kɔnɔna na jɛkulu min bɛ lakɔlɔsili k'a bilara ka to fana olu ka yɔrɔ la k'a di ANASER ma min ye fɛrɛ k'a di olu ma SEMTER k'a di olu bɛɛ lajɛlen ma a fa sirila maa min fɛ Falaye o ye ministre ka secrétaire général ye Mama Jenepo officier de l'ordre national n'an bɔra yen Bamakɔ kɔnɔna na bi Falaye mobiliba bolilaw ni mobili misɛn bolilaw ni taxitigiw ni sotaramatigiw e ko gasoil ko gɛlɛya ma d'u kan wa gasoil ko gɛlɛya min n'o y'a to bi maaw bɛ mobilimafɛn minnu ta kosɛbɛ n'o ye sotarama ni taxiw ye Falaye ko surcharge ko kuma tɛ se ka f'u ye dɛ k'alu ka guwa sanfɛla maaw bɛ yɛlɛ k'u sigi a kan fɛ o la sa Bamakɔ ka fanba ka baarakɛla o ye sotarama ye o ye moto taxi ye o ye katakatani ye wa o ye taxi ye ko mobili minnu filɛ nin ye bi Falaye ko k'a fɔ ko nin ye jama ko nin y'a falen k'o kuma tɛ se ka fɔ dɛ ko n'i ma farati yɛrɛ parantikɛ o b'i jɔyɔrɔ yɛrɛ minɛ i la sabula bɛɛ lajɛlen b'a fɛ ka se a seyɔrɔ la min ye taji ɲininaw ye sa sotaramatigiw u ko k'u taara fo jo gari la ka taa gasoil ɲini u m'a sɔrɔ u ye heure 2 heure 4 kɛ yɔrɔw la u ɲɛ ma se ka da gasoil kan min ye dugudenw ye olu fana y'a yira sa k'a fɔ olu kɔni muɲunen don sabalilen don min ye sotaramatigiw bɛ k'a ɲini cogo min olu yɛrɛ bɛ si ka tile station tigiw da la wa olu tɛ bɔ yen kuma la heure 4 heure 6 u bɛɛ la u tɛ taji sɔrɔ min ye tajiko gɛlɛya in ye k'o de y'a to nin bɛ ka kɛ wa u kana jigin olu la han ni mobili sanfɛla maa bɛ se ka sigi yen olu bɛ yɛlɛ k'u sigi yen sabula taji yɛrɛ tɔ kɛra e ko station tigiw m'u ka yɔrɔ bila ka datugu de an fanfɛ bolo in fɛ yan station caman ye datugu dɛ Falaye taji feerelaw ka jɛkuluba ɲɛma n'o ye Ablaye Ture ye a ko maaw bɛ se k'u hakili latigɛ han Falaye ko 100 sarada la olu ye laɲini min kɛ gouvernement fɛ k'a jɛra ni 90 ye dɛmɛbaga minnu bɛ u la n'o ye gouvernement ye a ko a n'a sen don u ni bankiw cɛ ka fɛɛrɛw sigi sen kan u bɛ se ka baara kɛ cogo min a ko fana ko min ye chauffeur ta fanfɛla ye n'o ye Ablaye Ture ye Ibrahim Ture ye a ko min ye chauffeur ta fanfɛla ye ko ni Ala sɔnna a ma ko lakana bɛna kɛ min ye mobili ye olu bɛna don min ye tajiko gɛlɛya kɔni ye a kɔlɔlɔntan tɛ bi a kɔlɔlɔntan tɛ sini sabula bɛɛ lajɛlen bɛ min kalama o ye k'a fɔ ko taji ale tɛ se ka ye ɲɛna bi Bamakɔ n'a fan bɛɛ lajɛlen bɛɛ n'i ka fɛɛrɛ bɛɛ n'i taacogo Falaye de b'an bɛ motow da u kɛrɛ kan k'u si an bɛ fɛn tɔgɔ de ye an bɛ suɲɛ minɛ yaasa taji kana ban a nana kɛ sɔgu an y'a jɔ sa siɲɛ kelen yɛrɛ sa o motow minnu bɛ station kɔnɔ bi a jɔlenw ka ca dɛ Falaye o la sa an balimakɛ dɔ bɛ yen ale ko sigi tɛ maa sɔn a ye fɛɛrɛ min sɔrɔ o ye ka ale yɛrɛ ta ye jumɛn gasoil gazi bara n ko gazi yɛrɛ fana ti ye an k'a yɛrɛ lamɛn a y'a dilan cogo min. ne ɲɛ bɛ gazi baara la ka moto la nin sabu ya gɛlɛya de y'an bila nin na sanjiko gɛlɛya de y'an bila nin na ni taa sanji ɲini a tɛ sanji sɔrɔ an yɛrɛ y'a lajɛ an ka nin hakilina ɲini solution wɛrɛ ɲini min bɛ se ka to an bɛ se k'an débrouiller k'an ka ciw ɲɛnabɔ wala y'a kɛ ni ala ni hakilina jigin hakili la an ye ka nin kɛ ka gazi baara ɲini k'a sigi moto la k'a wuli an b'an ka ciw kɛ sanjiko gɛlɛya kɔni b'an kan sisan ni sanjiko gɛlɛya e yɛrɛ de y'a monter wa ou bien mɔgɔ wɛrɛ k'a monter ne yɛrɛ de y'a monter ne de b'a bɛɛ kɛ e ye mécanicien ye hakilina jumɛn y'i bila a la fɔlɔ ni degun nana ko bɛɛ bɛ na bamananw ko ten ni degun nana ko ni ba degura k'a bɛ kini kɛ o de ye bila nin o kuma a bɛ se ka mobili marcher wa a bɛ se ka mobili marcher a bɛ se ka mobili marcher est-ce que e bɛ se k'a bila e bɛ se ka mobili monter mobili la a bɛ se ka monter mobili la ne fa moto in wuli mɔgɔw k'a mankan mɛn sisan
yen daylan doron ada ni kanga kilometri joli soro ka boy bo kenan to kon don to tuwa kon don kaire barado blanc bo no blanc ka bilendi islam ga bon depuis lundi dungo do suni clé nga o yera ka moto gaji tikara gaji bara ni desardira ibita dika domi ah okay bo gaji bara e joli gaji bara ni ngoni ke sa wasa na fo a semaine kelen ɲɔgɔn na nin ye kamalen ka fɛɛrɛ ayiwa a kɔni ko ma nɔgɔ sabula gazi yɛrɛ fana o fana ka yɛlɛlen don nin waati in na wolomasiri tabaw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri o bɛ ka kɛ jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ fala ye kɔsa in na manakɔrɔ u ye ta tugu bamajɔlen ka walekɛbaw la ye min ye siraba minnu bɛ bi ni olu yɛrɛ taji bɛ tɛmɛ olu fɛ sa ko dugujukɔrɔmugu donnen don ye armée bɛ k'olu bɔ su ani tile yaasa taa ni ka segin bɛ se ka nɔgɔya cogo min hɛrɛma kɔnɔkaw fɛ yen ka taa se segu yɛrɛ marabolo kɔnɔna na bamajɔlen ka walekɛbaw kɛlen don ka taa tugu bamajɔlen ka walekɛbaw la fala ye yaasa maaw n'u bolominɛw bɛ se ka lakana cogo min o bɛɛ n'a ta u b'u sɔn dɛ u fana kɛlen don ka taa zeguwa sira la sikaso ale ni tabakɔrɔla la u taalen don ka taa u sigi ye k'a yira sa ko fo maaw ka mobilitigiw ka cɛw ni musow bɔ ɲɔgɔn na fala ye kucala sira fana ka mali ni burukina dancɛ la u taalen don ka t'u sigi ye fana nka wolomasiri tabaw olu ka munumunu salo min kɛra tabakɔrɔ kɔsa in na ni bamajɔlen caman tora ko senfɛ o de y'a to kɛlen don ka wulikajɔ ninnu boloda armée yɛrɛ ye fɛɛrɛ kura minnu bila sen kan fala ye o ye dugu bɛ yen bi u n'olu dugudenw yɛrɛ ka jɛ ka baara ninnu kɛ ɲɔgɔn fɛ yaasa maaw n'u bolominɛw bɛ se ka lakana cogo min taa ni ka segin olu bɛ se ka nɔgɔya cogo min dugumisɛnw ni dugubaw fala ye i bɛ ngolobabugu yɔrɔ dɔn wa ngolobabugu n'i ye marakala pɔn tigɛ a fɔra ma ko pɔnta n'i sera pɔnta dugabugu sira de bɛ yen ngolobabugu ni dugabugu ni ɲɔgɔn cɛ fala ye kilomɛtiri 15 ɲɔgɔn na ngolobabugukaw de ko u caman u ko bi gouvernement ka taa olu ka yɔrɔ in lajɛ ni jateminɛ ni hakilisigi ye fala ye a bɛ dɔgɔkun 2 bɔ armée ye wulikajɔ kɛ olu ka dugu kɔnɔ maaw fatura ko senfɛ nka olu bolo gouvernement ka jigi ye min ye wolomasiri taba ɲɛmaw ye u ka taa ko in lajɛ ka ɲuman ni juguman dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na sabula olu ta kɛra mun ye n'u ye armée u tɛ se ka sigi n'u ye finitigi wɛrɛw ye u tɛ se ka sigi u ka forow fɛnw selen don maa min bɛ bi ni maa min kɛlen don k'u sigiyɔrɔ bila ka na ngolobabugu yɛrɛ kɔnɔna na a taara wuli ka bon kosɛbɛ dugudenw y'a yira sa yanni sumanw kana tiɲɛ jamana ɲɛmaw ka hakili bila dusukun ɲɛ u ka taa olu ka yɔrɔ lajɛ u k'a ko tiɲɛ n'a nkalon dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na n'o tɛ bi ko kɔngɔ bɛ dugu kan dɛ u dun ye sɛnɛ kɛ ala barika la sɛnɛ ɲɛna u bolo u ka duguden minnu bɛ bamakɔ yan u ye jɛrɛ kɛ siɲɛ 2 u b'a fɛ ka ɲɔgɔnw ɲini k'u ye ka ko in ɲɛfɔ u ɲɛna sabula ɲagaminba de bɛ a yɔrɔ in na fala ye jugu tɛ u to ɲin t'u to u ko k'u bɛ sigi fana ka fɛn fɛn kɛ dugu in yɛrɛ maaw ye dugu in yɛrɛ bila a mɛnna parce que u y'a ye k'a fɔ bamajɔlen ka walekabaw tɛ k'u to donc sisan ngolobabugukaw kɔni bɛ min ɲini gouvernement fɛ sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔw ka taga olu ka yɔrɔ la u ka taa ko fɛsɛfɛsɛ yaasa u bɛ se k'u ka sɛnɛfɛnw u ka suman minnu ɲɛna u bɛ se k'olu sɔrɔ cogo min basigi ni lafiya kɔnɔ n'o tɛ bi a degun a barika ka bon kosɛbɛ wa a kɛlen don degunba ye u kan u ka duguden minnu bɛ bamakɔ yan o minnu b'u ka dugu la u bɛɛ lajɛlen kamana guwanen sabula hali wulikajɔ min taara kɛ dɔgɔkun 2 ye nin ye olu ma se k'a faamu u yɛrɛ bɛ k'u yɛrɛ ɲininka hali bi n'o y'a sɔrɔ minnu ye wulikajɔ in kɛ n'u y'a ɲɛɲini k'a sɛgɛsɛgɛ kosɛbɛ yan'u k'a kɛ sabula duguladenw dɔw fana tora a ko senfɛ o ɲuman ye min ye u b'a fɛ gouvernement ka se u ma u n'u ka kuma u ka ɲɔgɔn faamu baara in kɛcogo ɲuman ka di olu yɛrɛ ye nka da de t'u bolo u tɛ se ka don yɔrɔ la u tɛ se ka lamɛn segu marabolo dugu bɛɛ lajɛlen bɛ u ka ko in kalama donc an b'a ɲini ɲɛmaaw fɛ u ka kulekan u ka se k'a lamɛn baara ka se ka kɛ ni a ye an bɛ taa e fan fɛ.
Jelema amunumba fait ka voyager ka soro amade ku soro aka voyager konnanna compagnie de transport Somatra ou ya kanu kanani car kwa chaman chamanye kare munun dilana norme konnanna au ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo ni kare jolenye foite jigi kono ibise ka do akonnanna tukuminna Somatra eka kare Somatra neka kare Somatra anka kare o kum konnanna kare numbe sirata donko do Bamako Sekou San Moti Kuchala Kata Sesika Soma Kenyeba Kita Umanyina Nyoro di Sahel Mauko Kata se Kolokani Jijeni Fokata se Bemama Somatra Fien Foroko Somatra Kauli Herela Kase Herela Aywa Kilian Obem Wala ego ekol mata fambe safona gara nga duwe koro kala madam na koro de falai koro degun tuye fly mamunu be nulu tuyu sigero bla nu bora burgina kana lugu na do koro ekol sodo konna na falai nga olu bole sisa fo yoro nu nga ko ka jere burgina ka nu munun tume ekol so nu na ni mamunu yu sigero bla ekol so be no shaka damaye aleni jugunje dolo kata se goro anaima nunu bela jele ekoloso bi bamanjole kala ka mamunu gen ka bo burkina nu nanu sigu kono ko fo yoro nunu nga ko ka je falai ka dlanga nye wala sa wele luma da kon blale no ekoloso nyemago makoro konnana u kala je demsonu nga kalango bisaka nyeno batugo mi sabula metru nga musaka ko kuma fana bala ko o fana man no ya wa falai mamunu me kai kaufi nulu kun to kuma saka sebe na fara ko gele aduna ko la ko jekulu kerengene me no ko barake bi kai kaufi nyama wula ka tu fo ku wala nyuma no ka baraka tuko nyuma na ale ni mi ye fere ni dabale munu sigira u ka kola akoka tuko nyuma na nga falai anga chien fo nywa nyena ma munu blara mogo togo sebeni na faso ka ko hugumu konna na falai kabina ko sigira senga an yere be ka an yere nyininga ninye nunu soro chugodi ajate mene falai bara inkera brisa nyagamin da nga nyema sima mine akola ko nyangi wa ma sita la fana ko mi ya barakela ye ko bora kana jongo ala fo maw nyena ka yira ka fo ni ne an soro ni degu ni nana falai mamunu ya ke afura ko abela jire an ga jamana kono dunyi ni bara sugu amanga to mauka akeka degunta ka se manivuma ka soro akodo yire madula mabi yire nyininga mumuseka na ni niye muna utsega ni ko nundo nyene waka soro amakeni gele yayi ega jatemine andogon do be segu mamunu tara to ko sebena ulle u bismillah ka siro duma ka dumunu duma ku ka sebe on duma falai ulu yere ka sarati gara an koragero de be o de tlara obligé tu ka wardi andogoni ma aga sega kalanta aga demso nga kalanta minon sanu oyi mingara kaba ko maroy che mimbe no tara segu ni toko sebeni kama falai o che kele unale Bamako unanu ka sebenda ale de matuguni uya ni ko nga che ko Bamako bungara sa jigina an vei anyi bismillah ki bere ka bara dima ka ke ganye e ma nyine ma shiko fo an e sana na Bamako fana ina na an kumbe tuguni est ce que nga sebende ere matuguni fala jatemene fonctionnaire joli baby ko ga sarati gele no ka sababu yake ni bara nke jugu yi nyangi ni make mo ma bo anona fema fo maye uma boka fo muyere ato ako kera fana e gol karamo no tuma grebe ko kuntuka war soro de mais fonctionnaire mu bala bi nulu to nulu ben ko sugala nu ga sarati gele no du ulu ba ga chugodi nyemo ko kala je para mana kalfa mo gola na manye bo folo ikanye folike mo na munkera iko fo ni nyangi ni mbeko fala tanke nyangi ni de madu barake balia bara chenina mo ta dabla parce que mo joli baby dutigi o tiga ga sara soro dutigi joli baby ko tiga ga sara soro kuma datu ye fo tiga fuye nyefoli tiga kuye e kol karamo ko nulo re ku ngaseni kama wuli ku jo kam manganke ka bokuti ta kalana akokun tiga nyene bo
wa alu ola yo kal karamɔgɔ dɔw ta ma ɲɛnabɔ petini lajɛ e taara jigin a kan a ye ka ko bɛ ɲɛnabɔ enrôlement don e ko a enrôlé la a nana ye ko a tɛ ko fictif k'a tɛ yen a seginna k'a kana Bamakɔ ko kana a ko ɲɛnabɔ yan tuguni i nana i jɔ a ɲɛ tuguni k'i b'a ka sɛbɛn wala a bɛ den la cogo di an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na conseil des ministres kɔnɔna na. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden nɔ fɛ aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a sifilɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter fala ye an balima dɔ y'an wele k'a ye conseil des ministres sɛbɛn bɛɛ lajɛlen kalan ko mɛ k'a ma tajugo gɛlɛya kuma mɛn a la n b'a hakili la sigi conseil des ministres la min bɛ sɛbɛn ani min bɛ fɔ o de bɛ yen tajugo kuma ye heure 2 de ta kunu conseil des ministres la pour a ka hakili la tigɛ premier ministre bɔra o de la mɔgɔw ye laɲini minnu kɛ o de lajɛra la jamanakuntigi la ani ministre tɔ minnu bɛ yen n'olu ka baara tɛ u ka sɔrɔ ka kuma a kan ka sɔrɔ ka conseil des ministres ye a bɛ fɔ min ma min bɛ sɛbɛn ani min bɛ fɔ fɛn caman bɛ fɔ n'i t'a salle yɛrɛ kɔnɔ i t'o mɛn quoi donc n bɛ n balimakɛ jaabi parce que a ko k'a ye conseil des ministres bɛɛ kalan k'a bɛ fɛ k'a faamuya donc conseil des ministres caman bɛ fɔ o tɛ sɛbɛn communiqué kɔnɔ fo mɔgɔw k'o faamuya quoi décision caman bɛ an bɛ ta o bɛɛ lajɛlen tɛ sɛbɛn communiqué kɔnɔna na kunun ko min ye conseil des ministres fala ye laadala a barosigi kɛra octobre kalo tile 22 san 2025 u ka laadala ɲɔgɔn ye bɛ kɛ yɔrɔ min na tuma bɛɛ kulubakaw fɛ yen ko ɲɛmaaya tun bɛ m'an bolo sa o ye général d'armée Asimi Goyita ye baara kɛnɛ kan sa conseil des ministres ye ɲɛbila sariya dɔ kelen ta min ye jɔyɔrɔ k'o di maaw ma ministre ka baarakɛlaw ni baara bolodalenw ni ɲɛbila sariya ko ta nasira ye sa fala ye sariya ladege la nasira fɛ ministre so min bɛ kiiriko kunna ale ye conseil des ministres ladɔnniya sa k'a jira sa k'a fɔ ko notaire ka jɛkulu kɔnɔna na min ye notariya baara bɛ kɛ cogo min o siginidenw n'o sariyaw bɛɛ lajɛlen lafasalen kɔfɛ min ye notariw ka jɛkulu o ɲɛmaaw ladɔnnen kɔfɛ balimakɛ dɔ bɛ yen n'o ye maître Seni Sana Jara ye ko ale ka notariya baarakɛyɔrɔ fala ye ko a y'a ɲini k'a bɔ Bamakɔ yan ka taa sigi Kucalakaw fɛ yen conseil des ministres ye yamaruya di ko Seni a bɛ se k'a ka baara kɛ n'an bɔra ye jɔyɔrɔ ko ta na fanfɛla la ministre so min bɛ wolomasiri tabaw ka ko kunna kɛlɛkɛla kɔrɔw